François, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais Amlo, pourquoi tu dis ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait un master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190, Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Filɛbagaw ni a lamɛnbagaw cɛw ni muso denmisɛnw ni maabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Falaye Keyita ale de bɛ yan su in na ani ne yɛrɛ. Bi ye alamisa ye septembre kalo tile 12 san 2024 débat politique jani ta ni y'o kɛnɛ sigilen ye. Kibaruya telimanw na mun kɛra dɔgɔkun kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ ko président Asimi ale bɔra Sinikaw fɛ yen. Falaye Sini ye CFA wari miliyari 22 o di Mali ma. Miliyari 2 ko k'o di maaw ma maa minnu n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ sanjiko la. Olu wari kɔni ni dɛmɛ dɔwɛrɛ bɛ u y'olu di. Sarangana t'o la, juru to o ye o tɛ foyi ye, u y'o ta k'o di an ma ten fi sabilililayi. Nka sa an yɛrɛ taara yɔrɔ minnu lajɛ, Sadio taara minɛn minnu lajɛ, Babinu ni maa minnu y'u tɛgɛnɔ bila fɛnw na ani Sanu n'a tɔw, olu kɔni olu ye juru ye. Wa min ye Assemblée nationale o kura jɔli Chinois o papier kun jɔra o bɛna o fana lawuli. Jamanakuntigi a yɛrɛ laseli kɛ Maliyɛn minnu bɛ Chine an ka jamana bɛ taabolo min na bi AES ko bɛ cogo min wulikajɔ minnu bɛ sen na Asimi ko k'an bɛ kɛlɛ min na ko denmisɛnw k'a dɔn k'a fɔ k'u ka kɛlɛ don ko kunkolo k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ kunkolo de kɔnɔna na an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri a ko fana ko min ye terroriste ye
olu ka laɲini ye ka dugudenw de sɔrɔ ka fara u boloda la yaasa k'a yira k'a fɔ k'u b'olu mago ɲɛ armée dun fana ka baara ye o kelen de ye ko terroriste fa t'u la ba t'u la ɲɛmaa t'u la wulikajɔw bɛ kɛ kuma caman k'a sɔrɔ u yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn kalama a ko ale yɛrɛ bɔtɔ Sudan maaw bɛ yen ale olu ye u y'u baara kɛcogo ye u tun bɛ ka min kɛ ka Sudan tila cogo min k'ale y'a dɔn k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna bɛ an yɛrɛ fɛ yan ko wa ko bi an k'an cɛsiri an k'an timinadiya min ye sanjiko gɛlɛya ye nin la tile laban in na sa u y'a jira ko yɔrɔ 7 sanji kɔni a ye tiɲɛni kɛ min ye maa 1817 min ye maa dɔ kɔni o fatura k'o sababuya kɛ sanpɛrɛn ye gouvernement ale kɔni kɛlen don ka wulikajɔ kɛ américains fana olu ye dɛmɛ don an ma jɛkulu wɛrɛw bɛ yen olu fana bɛ labɛn na sanji a jɔrɔna bɛ ka kɛ min ye bi fala ye o ye ba ale kɔnɔna bɛ ka fa ji kun tɛ se yɔrɔ o yɔrɔ la fɔlɔ ji taara tɛmɛ yen bɛɛ lajɛlen kan maa minnu bɛ da dangandaw la k'olu ka yɔrɔ wɛrɛw ɲini min ye kɔlɔlɔ fana ye tuguni o y'an ka sɛnɛfɛnw ye an k'an ka jɔrɔ o la kosɛbɛ sabula nin waati laban ninnu na forow caman kɔni u kɛra jifondonw ye min ye ji sigiyɔrɔw ye min kɛra kɔbolokuraw ye ko fo waleya ka sigi sen kan min bɛ se k'o kɛ jamana lakanali hukumu kɔnɔna na kiralikaw fɛ yen sɔrɔdasiw y'u bolo da minɛnw kan kɛlɛkɛminɛn jugumanbaw minɛn minnu n'olu sera ka minɛ ala ni dugudenw yɛrɛ ka dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na o ko haliya fana kɔnɔna na an b'a fɔ sera k'a jira k'a fɔ ko min ye an ka wolomasiri tabaw ye olu kɔni tun bɛ nin waati in na burkinakaw fɛ yen AES yɛrɛ kan ka baara boloda cogo min ye groupe mun kan ka sigi sen kan n'o ye force spéciale ye ka taa fara kan belebeleba in kan fala ye n'ala sɔnna ma sini an bɛ nin tɔ dankɛnɛmaya maaw ye u bɛ se ka o faamuya cogo min na an b'a jira an na fɔlɔ k'a fɔ ko Bamakɔ kɔnɔna na yan wajulikɛla Banjugu u y'ale minɛ k'ale bila kaso la an ye kibaruya min fana sɔrɔ politikimɔgɔ maa 11 mun minɛnen don n'ala ma ko wɛrɛ kɛ u bɛ sɔn ka bila sabula wulikajɔ minnu bɛ sen na a tɔ tora jaabi dɔ kɔnɔli ye n'o sera ka sɔrɔ lala u nata u ka so nka min ye kiiriko do fala ye ni fan bɛ min kan fɔ a la ni ko k'a kɛra i y'a jɛ APDP ale kɛlen don ka wulikajɔ kɛ yaasa mɔgɔw tɔgɔla kibaruyaw olu bɛ se ka kabaru cogo min na ka mara ka ɲɛ jamanadenw u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u kan ka fɛn caman kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u jigiya u kan k'o kɛ APDP ye min ye Aki ye ale ye TV5 ye o dulon an fɛ yan kalo 3 ko sabula u ye kunnafoni dɔ kɛ k'a sɔrɔ kunnafoni di yɛrɛ bɛ kɛ hukumu min kɔnɔna na o m'o bato CNT ɲɛmaa n'o ye Maliki Jaw ye ale ye Irisikaw ka lasigiden bisimila dɔgɔkun in kɔnɔna na a y'a jira sa k'a fɔ ko Irisi école ministre o kan ka na an fɛ yan ko waati laban in na ko Sadio fana taara yaasa a n'u ka wolomasiri tabaw ka ministre kura bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min ka hakilina falen kɛ CNT kelen in kɔnɔna na Niger fana olu ye maa bila ka na yan ka na jateminɛ kɛ an ka CNT bɛ baara kɛ cogo min yaasa ka o ɲɔgɔnna k'o boloda u yɛrɛ fɛ yen n y'a f'i ɲɛna sisan an ka wolomasiri tabaw bɛ Burkinakaw fɛ yen baara belebelew de bɛ sen na ye baara minnu n'o kan ka jira don nataw la jamanakuntigi sabaw la ale ni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa sabaw la Mayinakaw fɛ yen Mayina yen kɔni ko min ye bolimafɛnko ye k'o ma nɔgɔya wa k'a daminɛ sɔgɔmada heure ɲɛ fɔlɔ n'o ye 1h du matin ye ka se 6h du matin na sa ko yen kɔni fɛɛrɛ kuraw sigilen don sen kan dɛ fala ye dugu in kɔnɔna na yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na u y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni kɛkun ye dugudenw olu yɛrɛ ka se ka lafiya ko du ni du u n'a dɔn ka taa ɲininiw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a lajɛ waleya minnu bɛ sen na maaw bɛ se ka kisi o ma cogo min sini sɔgɔma ana nin tɔ ɲɛfɔ maaw ka se ka o faamuya bankasikaw fɛ yen jɛkulu marifatigi dɔw kɔni ye mugu wuli maa 2 la o maa 2 fana na u y'a jira k'a fɔ ko kelen kɔni ko o jiginna kosɛbɛ min ye kelen dɔ ye u y'o ta Sokurakaw fɛ yen yen fana degun o bɛ baara la yen kosɛbɛ k'a sababuya kɛ min ye Ninjugawale ni Bamacawale kɛbaaw ye olu kɛlen don ka wulikajɔ olu boloda ye o waati kelen kɔnɔna na an b'a jira maaw la k'a fɔ sa bɛɛ gouverneur kura n'o ye Olivier Jassana ye ale kɔni ye baara ta sibiri tɛmɛnen a bilara Mohamed El Beshir ale nɔ na ale min kun ye Bayankara yɛrɛ kabini a kɛra région ye a gouverneur fɔlɔ ye ale ye Kajolokaw fɛ yen médiateur ka maaw olu bɛ sigi ka fɔlɔ ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ Kajolokaw ye u ka baara kɛcogo kan maa bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ka ɲɛsin médiateur ma o baaraw bɛɛ lajɛlen o bɛ Kajolokaw olu fɛ yen nin waati in na min ye Kayi wulikajɔ bɛ ka kɛ yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'olu ye degun sɔrɔ baara in kɔni a bɛ ka tali kɛ dɛmɛ ani dɛmɛ ko hukumu kɔnɔna na n'o ye action sociale ye fala ye min ye Kayi ye sanji a ye tiɲɛni kɛ ye fana
sanji tiɲɛni kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Falai tɛnza waten baara tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wawa ye sabula nin waati na an ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔ minnu kɛ tɛnza waten kɔnɔna na a tɔ tora dugu damadɔw ye minnu bɛ ani Alizeri dancɛla u k'olu don u ka yamaruya kɔnɔna na yaasa a ko bɛ se ka ban cogo min ye baaraba min bɛ senna bi tɛnza waten Falai a kuma kun cayara Alizeri ale tun bolo ko an bɛ tulon na a ye wulikajɔ fɛn fɛn fari da a y'a ye k'a fɔ n'a y'a kɛ a bɛ bɔ a ka gun kɔnɔ ka don an ka gun kɔnɔ o y'an kɛlɛ an sago ye u ye miirina fɛn fɛn kɛ u ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ ka taa Nations Unies na ka taa Genève-kaw fɛ yen k'a lajɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na u bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ Mali la u y'a ye k'a fɔ ko daw sɔsɔlen don kongorow dalen don a kan nin waati laban ninnu na jɛkulu minnu bɛ yen sa n'olu kɔni tun ye marafatigiw y'an fɛ yan n'u farala terrorisiw kan u b'a fɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan ani maa wɛrɛw n'o ye politikimaw ye k'olu lajɛ Alizerikaw fɛ k'u bɛna bɛnkan dɔ ɲini ko ka se ka o fɔ Falai a m'a fɔ Alizeri ye fɛn o fɛn ka d'a ye a ka taa n'a bɛɛ ye n'a ye sɛbɛ sira tali ye don min an na kuma ɲɔgɔn fɛ an de ko k'an bɛ accord la an ko an t'a la a ser'o la Mali bɛ se ka diya aw ye ka tɛmɛ anw yɛrɛ maliyɛnw kan Asimi y'o de fɔ o an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la dɔrɔn mani ko in bɛ ɲɛnabɔ sisan Falai farikolo ɲɛnajɛko la kabini kani kɛnɛ kan n'an kun y'a ci Burukina ɲɛ kan an kun famana ka gan ye dɛ o don ko Afrique du Sud kaw ka dugu dɔ bɛ yen ko Mbolomba an taara se 1 ani fu Eswatini an y'ale gosi 1 ni fu an ka jalatigi n'o ye Yves Bissouma ye ale ye celu dasi Burukina Bamako yan ale ye 3 ani 1 kɛ Malawi la nka o balontan in maaw ɲɛ jɔyɔrɔ kɛra fɛn min o tun tɛ balon sanfɛla yɛrɛ Isa Sangare taximani Malawi kaw de ɲinɛ n'u ka passeport n'u ka musaka kɔ ale ka taxi kɔnɔ dugu jɛlen kamalen y'a ta ka taa n'a ye ka taa tigiw ɲini Falai k'a kan ka fo k'a waleɲuman dɔn waleya in na ko o ɲɛna min ye PMI Mali ye ale ka san 30 hukumu kɔnɔna na a ye camion 3 ta ka di délégation spéciale ma min ye je le répète ye ale tun b'o kɛnɛ ka taa fara ministre Sanu kan baara in k'a kɛ kun ye min ye fasodenɲumanya tɔn ko u y'o de yira jamana ɲɛmaaw la min ye PMI Mali ye k'a kan ka fo a ka nin waleya in na a n'a ka nin wulikajɔ in n'a ka nin cɛsiri in na APDP ale fana ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min Falai n'o b'a yira k'a fɔ nin waati ninnu na an filɛ dabolo min na nin ye k'i kɛ maaw tɔgɔla kibaru kan k'a ta ka baara kɛ n'a ye k'a tɛ bɛn sariya la bi a tɛ bɛn sariya la sini wa min ye APDP maaw ye u y'a yira sisan k'a fɔ ko u nana saradali kɛ Falai ko sisan min ye an ka sɔrɔdasiw ye e ko u tɔ ma to dugu kelen ye wa kibaruya labanw u y'a yira k'a fɔ tɛnza kɔni tɛ o parce que u ye tɛnza bila u kɔ ka taa Alizeriya fan fɛ dancɛ minnu bɛ yen yɔrɔ minnu bɛ yen ni maa ninnu kɛlen don k'u kangara o la wa o bɛɛ la maa maa bɛ kulu wo kɔnɔ n'o bɛ yen i bɛ bɔ i bɛ minɛ walima i bɛ sa kɔnɔna na ye Alizeri yɛrɛ ka laselilikɛlaw n'a ka kunnafonidilaw ko min jɔrɔna b'olu la ko Mali bɛ ka mugu ci ni fɛn dɔ ye k'a ti ye Falai a b'i ye a gundo de t'olu bolo n'o tɛ diɲɛ fan fosi tɛ yen Alizeri ma taa yɔrɔ min yaasa ka se ka kangaran ka anw na nka nin waati in na a ma se ka ɲɛ sɔrɔ sabula min ye président ye a ka Chine taga la a y'o de fɔ Chinois ye k'o fɔ Chine jamanakuntigi ye ko sisan anw kɔni ye minɛn caman san an n'aw bɛnna sɛbɛn caman kan nka a taali ko ka gɛlɛn Xi Jinping ko k'u k'a da o ma u ye fɛn fɛn san sɔrɔdasi minɛn yɛrɛ ka bɔ a la koyi fɛn tɔ fɛn fɛn bɛ yen n'u y'o san k'u k'a fɔ ale ɲɛna dɔrɔn wa min ye Chine taga in ye Falai a tɔnɔ tɛ se ka fɔ fo ka ban koyi nin kalo in o bɛ kɛ labɛn ye labɛn min ni o bɛna kɛ visite d'état Mali ni Chine yɛrɛ k'i sigi anw bɛ nin de fɛ an bɛ se ka nin k'aw ye an bɛ se ka nin bila aw ye o visite d'état labɛnni de bɛ senna bi an ka mɔgɔw kan ka segin ka taa Chine tuguni Falai yaasa u ni Chinois jamana u ka t'u sigi ɲɛŋɛ ka kuma ka lakalili kɛ ka ɲɛfɔli kɛ an mago bɛ mun na olu mago bɛ min na u bɛ se ka min k'an ye an bɛ se ka min k'u ye k'o dantigɛ ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnna ma o labɛn bɛ senna an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko su in na an bɛna na kuma min kan o ye AES ale ka société civile ye société civile ninnu Falai
u bɛ ka labɛn bɛ dɔ kɛ Bamakɔ yan labɛn hukumu kɔnɔna na sa an bɛ se k'a fɔ min ye AES société civile ye olu kan ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan i b'a dɔn k'a fɔ ko nin kalo in tile 16 o de bɛ bɛn AES san kelen ma san kelen min sɛbɛn n'a farasila Bamakɔ yan min ye jamanadenw ka tɔnjɛkulu ye yaasa olu sen ka don o la sa Yunus Sumare n'ale bɛ se CDM kɔnɔ ka taa se Ayisata Mayiga ma sɔɔni sisan e na olu ladon nin publicité ninnu olu kɔfɛ. ESKJ École de santé Kala Diatta a n'a bolofara caman Institut de sciences médicales Gorée ISM Go limanaw dɔgɔtɔrɔya tɛ jango ɲɛse biɲɛ turuko la adamaden la koyi fiyewu fo a k'a sɔrɔ i ye bana ɲɛɲini k'a dɔn lakari min bɛ kɛ sababu ka se ka dangari kɛ adamaden ka ɲɛnamaya la k'o kɛlɛ kɛ bɔ maaw farikolo la wa o yɛrɛ t'i ɲɛ fiyewu fo a k'a sɔrɔ i ye lakɔliso ɲuman sɛgɛrɛ a filɛ aw kɔrɔ École de santé Kala Diatta n'a bolofara caman Institut de sciences médicales Gorée anw fɛ Bamakɔ ya Kalabankura fɛn min ye santé baara ɲuman ye sa nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ École de santé n'a bolofara caman la École de santé Kala Diatta o n'a filɛ kɛ anw bolo jigi ye formation de qualité dɔgɔtɔrɔya sira kan min bɛ se ka k'a fɔ aw ka denmisɛnw ka futinɛ yeelen ye o bɛɛ lajɛlen bɛ kalan nin lakɔliso dagabana ninnu na u ka bolofaraw de filɛ nin ye cycle niveau 2 technicien de santé publique infirmière obstétricienne technicien de laboratoire deuxième cycle n'o ye niveau bac ye infirmier d'état sage-femme biologie médicale formation wɛrɛ o kɔfɛ aide soignant ka taa fara matronique kan nin bɛɛ lajɛlen dɛsilen don École de santé Kala Diatta n'a bolofara caman Institut de sciences médicales Gorée la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yanni jama ka caya u tɔgɔlen de filɛ anw fɛ Kalabankura yan hôtel Wasulu kɔfɛ de coyi wali kelen nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20 kalan kalan ye siniɲɛsigi ye filɛnibaw ni lamɛnbagaw ani ɲɔgɔn tuma don belebeleba ye n'a kuma fɔra donba don donba in sera ne ko don jumɛn de ye ba joliba ni sibiri septembre kalo tile 14 san 2024 an ka balontan tɔnba n'o ye jeliba ase ale bɛna Asco de Kara bisimila ka bɔ Togo nɛgɛ kaɲɛ 16 stade 26 mars la a bɛna kɛ Champions League africaine okumu kɔnɔna na ne ko baara jumɛn ni jumɛn de bolodalen don nin kɔnɔna la de baara min bolodalen don n'ala sɔnna ma joliba ka balontan ci tɔn o bɛ yɛlɛma stade 26 mars kɔnɔ bi mercredi donya in na u bɛ taa entraînement kɛ ni entraînement banna kunnafonidilaw kan kana u ka kumakanw ta k'u ka jaw ta walasa ka se k'o cari diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali fantan 4 kɔnɔna la n'o bɔra yen n'ala sɔnna ma sini alamisa don tuguni u kan ka ɲɔgɔn jɛrɛba kɛ n'a fɔ m'a fɔ ka assemblée o de la a ɲininen don comité fɛn fɛn n'o bɛ joliba kɔnɔ sympathisant fɛn fɛn n'o bɛ joliba kɔnɔ a bɛɛ welelen don stade 26 mars kɔnɔ sini ayiwa a ɲininen no jeliba kanubaga bɛɛ lajɛlen a n'a lafasabaga bɛɛ lajɛlen ani dolantan kanubaga bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i bila bilenman na fo ka taa se dolantan don ma sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye La
L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190, Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Et Mouna? Eh bien, on est au Canada. Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on est où ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Ambe aw bela jelen fo ka awale nyundo anya fayana ka foko minye ISC jamanaw ye olu yu tegano bla sebena sebemi no ya ira ka foko obu bolo di nyoma ka wuli ka joke a don folo akara Bamako yande minye septembre kalot le ta an wore kuluba ministre munu me jamanaw ni jamanaw chesra nyina boko kuna olu de nyu soro ya président Bekele nga tegano bla sebena pamna ka soro ka conférence de presse ke Bamako ministère des affaires étrangères là waliya mingera sa alebna na sangelen soro li fana hukumu konna na anya ka fo faso do nga ton ulu fana wulle no ku jobi ko ya sa tuga mina obiso ku bolo di nyogoma minye duguden ton ye ulu ka faranywanga ISC mimbe ni duguden ton nga baraka ola ka seka o fana daira bela jirena mauka seka do ale konna na hulga jo hukumu konna na minye jamana sabayin konna na bara o kera sebe dlana minye lajɛ nunu bɛɛ lajɛlen sa ka se ka na a bɛɛ lajɛlen dangenemaya o kan ka kɛ Bamako kɔnɔna na yan ni ala sɔnna ma ntɛnɛn don o baara min bɛ senna yan a nun donba o kɛlen no tɔnjɛkulu caman ye nka u y'u wasa don ka bɛɛ lajɛlen to maa minnu bolo no olu bɛ ka baara kɛ o komite sigira sen kan jɛkulubaw caman bɛ a kɔnɔ o hukumu de kɔnɔna na sa u y'u wasa don maa minnu na su in na olu kana ka se ka na ɲɛfɔli kɛ an ye o ye Yunus Sumare ale CDM kɔnɔna na a b'an ka kɛnɛ kɔnɔ secrétaire général do Yunus Enisu. Ani so. I nana an ka kɛnɛ kɔnɔ an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn. An yɛrɛ ba n'o o ye Aïssata Mayiga ye ale fana bɛ yan. Tanti Enisu. Aw bisimila. Ayiwa Yunus an y'a ye k'a fɔ min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ISC yɛrɛ sigili kɛnɛ kan ni o ye k'a kɛ confédération ye jamana ɲɛmɔgɔw ye kuma fɛn fɛn fɔ a don u bɛɛ lajɛlen ko k'a tɛ taa jamanadenw kɔ jamanadenw yɛrɛ kan ka se ka fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn ka baara kɛ cogo jumɛn yaasa k'u bolo di ɲɔgɔn ma aw kɛlen don ka mun labɛn o ko hukumu kɔnɔna na. Ok, an bɛ ala fo ka ala barikada an bɛ Jani FM an bɔ n'aw ka baarakɛlaw bɛ fo
n'o tɛmɛna donc an bɛ maliyɛn bɛɛ fo n'an ka autorité bon i ye question mun posé donc question mun don vraiment a tɛ dan société civile malienne dɔrɔn kan quoi parce que jamana e ko AES espace ba de don donc Burkina b'o la Niger b'o la donc ko jama fara ɲɔgɔn kan fɛn de don ni patriotisme t'i la a ma nɔgɔn donc a kuma kan ka ca fana parce que n'i bɛ fɛn ɲuman kɛ ni kuma cayara dɔrɔn i kan ka a dɔn k'a fɔ fɛn ɲuman don i b'a kan donc i bɛ courage ta ka taa au fur et à mesure ni mɔgɔw y'a faamuya donc minnu tun ko kunu t'a la u bɛna dɔɔni dɔɔni voilà donc sisan an bɛ yɔrɔ min donc an ni jɛkulu caman de bɛ ɲɔgɔn n bolo donc an ye baara in daminɛ ka n'a bila sisan hali bi ne yɛrɛ filɛ ka bɔ yen de donc association kuraw de nana tuguni kono vraiment u ye fɛn ye a tɔ tuguni u ye fɛn ye message ye bololo sanfɛ donc sincèrement o de y'a kɛ sababu ye u nana an fɛ pour que olu fana ka se ka dɔn cogo min donc an ko y a pas de problème donc ni y'an bɛɛ ka fɛn de CDM kɔni organisation à part mais maintenant n'a kɛra CPAS ko ye mun ye ko confédération des peuples de l'AES donc au Mali dɔrɔn tɛ donc an bɛɛ de dɔn mais chaque pays donc e bɛ société civile i b'o de fara ɲɔgɔn kan donc n'u farala ɲɔgɔn kan fɛn de bɛ yen a tɔgɔ tuguni poste de bɛ yen o poste a b'u remplir donc n'a y'o remplir donc a bɛ baara kɛ o poste la donc c'est an bɛ fɛ ka baara de nɔgɔya an ka autorités fɛ quoi parce que les peuples ont existé avant u bɛ autorités ninnu fɛn ninnu fɔ ko démocratie ni fɛn ninnu donc les peuples avant tout surtout an ye ɲɛmɔgɔw sɔrɔ minnu ko peuple mana mun fɔ an bɛ baara kɛ o de kan o ye fɛn de vraiment c'est-à-dire comme mɔgɔw b'a fɔ cogo min ko c'est Dieu même qui est dedans voilà donc o b'a to an bɛna madame Aissata fanfɛla la an y'a ye k'a fɔ nin kuma ninnu bɛ fɔ kuma caman a bɛ taa ni ka segin ko foyi tɛ se ka kɛ ni jamanadenw tɛ c'est vrai que Tchani ni i bɛ ni aso ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ o de fɔ u b'a fɔ kuma caman lawaleyali dun fana tɛ se ka ɲɛ fo jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan min filɛ nin n'a bɛna daminɛ sen est-ce que maa bɛ se k'i sinsin a kan k'a bɛ taa ɲɛ wa. Ayiwa Kasim i ni su an lamɛnbaga n'an filɛbagaw bɛɛ aw bɛɛ ni su an bɛ barika da Ala ye o min ye bi yira an na an kana plateau in kan Kasim Ala barika la a bɛ taa ɲɛ parce que comme Segali y'a fɔ cogoya min na Ala bɛ nin ko in na n'a fɔra san joli an denw bɛ ka sa an cɛw bɛ ka sa an balimakɛw bɛ ka sa nkalon ni nanbara kan ni mɔgɔ dɔw y'u ni fili ko an b'an ka indépendance an b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ca o saya in ka ban olu y'o kɛ cogoya min na an fana min ye peuple ye karisa ye mɔgɔ i yɛrɛ kana kɛ wara dɛ Kasim olu ye min kɛ o sara tɛ yen mais il faut que peuple fana ka bɔ k'a niyɔrɔ kɛ olu ye confédération AES kɛ peuple fana bɛna confédération des peuples de l'AES Mali dɔrɔn tɛ Burkina b'a la Niger b'a la donc sisan AES CDM min y'a initiative sɔrɔ u kelen m'a kɛ ne yɛrɛ min filɛ moi je représente la coalition citoyenne pour la refondation et la souveraineté ne ka président bɛ Dr Sadio Mayiga n b'a fo nin kɛnɛ in kan a ka jama fara ɲɔgɔn kan na u y'an wele an n'a ɲɔgɔnna caman hali wulada in na a y'a fɔ cogoya min na mɔgɔ caman de nana k'u bɛ adhérer u bɛ fɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ welewelema kɛra ko bɛɛ kɛra pour que maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan ne kɔni bɛ min fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi farali on n'a pas intérêt kɛnɛma jugu b'an kan ni sokɔnɔ juguw fana cayara ni kɛnɛma jugu ye Ala k'an kisi an tun bɛ min kɔnɔ n'Ala bɛ k'an bɔ o kɔnɔ an kana tila k'an yɛrɛ bila a kɔnɔ ne b'o de ɲini maliyɛn bɛɛ société civile parti politique ko tɛ fosi tɛ an fana ka fara ɲɔgɔn ko Burkinabéw Nigériens farala ɲɔgɔn kan Kasim an bɛ yɔrɔ min bi Burkinabéw ka autorités ye avion de d'u ma pour que u ka délégation ka na ntɛnɛn baara in na ntɛnɛn baara in na pour ka confédération des peuples de l'AES ni pour k'a sigi sen kan k'a waleya k'a concrétiser
donc mɔgɔ kelen ta tɛ bɛɛ ta don CDM min bɛ ka organiser min y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan don o don a b'a fɔ ko dayɛlɛlen don ko bɛɛ ka na parce que olu ta tɛ anw ta tɛ Mali bɛɛ de ta don Kasim journaliste o hali sɛnɛkɛla an bɛɛ de ta don et on envisage même ni nin tɛmɛna ka jigin région kɔnɔnaw la pour que bɛɛ niyɔrɔ ka sɔrɔ a la donc an b'o kɛnɛ de kan bi an bɛ ala deli le 16 ni officialisation ye comme patronage bɛ président yɛrɛ bolo Assimi yɛrɛ bolo vraiment an ka taa kunna wolo vu que dugu tɔw bɛna na n'ala sɔnna olu bɛ k'anw de lajɛ an k'an jija ani ka réussir an ka image ɲuman di mɔgɔw ka kɛrɛfɛ kumaw ni fɛnw dabila hali ni ye mɔgɔw wele dɔw tina u bɛ tila ka bɔ k'u ma wele kasi a ma nɔgɔ i y'a kɛ cogo o cogo bɛɛ tina a ma nɔgɔ mɔgɔ minnu tɛna merci mɔgɔ minnu tɛna olu de ka kuma ka ca donc an kɔni vraiment an ŋaniya ɲuman kɔni bɛ bɛɛ fɛ parce que an ko bɛɛ ta don hali bi an bɛ bɛɛ wele an bɛ ka taa radios kan an ka équipe ka ca dɔw bɛ taa radio kan dɔw bɛ taa presse parler presse écrite an bɛ ka kɛ de manière que bɛɛ k'a mɛn a ka lase bɛɛ ma wa bɛɛ ka na an ka fara ɲɔgɔn kan. ayiwa Iros ntɛnɛn baara bɛna kɛ yɔrɔ jumɛn a bɛna kɛ cogo di mun ni mun de bɛ labɛnnen don. ayiwa inchallah ni ala sɔnna le 16 le lundi a bɛ bɛn lundi de ma déjà depuis mardi délégation minnu kan ka bɔ Niger an ye mɔgɔ kelen kɔni reçoit ale nana depuis mardi tɛmɛnen parce que o fana ale tun bɛ ale ye nigérien mais a tun bɛ Burkina Faso bon ani an ka mɔgɔ minnu bɛ an ka représentant minnu bɛ CPAS ka mɔgɔ minnu bɛ olu tun bɛ kuma la donc de là-bas au lieu ka taa Niger ka na directement a ye sira ta ka na quoi donc sini ni ala sɔnna délégation fana bɛ bɔ Niger fɛn 7 personnes olu bɛ avion ta ka na bon dɔw fana bɛ yen olu fana u bɛ sira ta sini mais u ko ko mɔgɔ 3 ou bien bon an b'a lajɛ yanni sini cɛ inchallah mun bɛna déclarer donc olu fana bɛ sira ta ka na olu bɛ bɔ Niger de donc ça veut dire on est presque fin prêt CICB qu'on a à partir de 15h donc ni ala sɔnna donc le 16 avec yen maintenant fɛn mun ye maliyɛnw ye donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ de ka wuli parce que an bɛ na ni an bɛ an ka dunanw de reçoit n'an y'u reçoit o bɛ kɛ pour la première fois parce que ala yɛrɛ ye chance di Mali ma n'i y'a ko ni ko ma non ala yɛrɛ de bɛ ko in kɔnɔ a b'a kɔnɔ de parce que nin groupement in lajɛ jamana ninnu 3 lajɛ général b'a la colonel b'a la capitaine b'a la général ale ka colonel bɛ yen général fana ale ka grade bɛ bɛɛ sanfɛ n'i bɔra yen colonel b'a cɛmancɛ la donc ale fana ka colonel capitaine ye donc capitaine fana ka galon tɛ colonel fana bɔ mais nin bɛɛ la mun bɛ cɛmancɛ la o ye colonel de y'a ye ala fana ye a ka présidence fɔlɔ a y'a di colonel de ma ça veut dire que bon n'i y'a an ka fɛn lajɛ comme an ka coutume lajɛ ni i kɔrɔkɛ bɛ yɔrɔ min denmisɛnw de bɛ baara kɛ baara bɛ denmisɛnw de ma donc nin fana y'a dɔgɔnin de mais ale mun bɛ cɛmancɛ la u ye présidence ta k'a d'a ma donc fɛn dɔ don quoi donc c'est pourquoi ala yɛrɛ de ye nin dilan ka ban anw fana kan ka mun kɛ sisan ka fara ɲɔgɔn kan ko olu fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min an fana ka ɲɔgɔn sɔrɔ ten parce que le peuple ont existé bien avant état ko ni fɛn ninnu voilà donc en tout cas an kɔni on est presque an b'a kan kɔni su ni tile an b'a kan an n'an ka partenaires bɛɛ voilà. awa mais ntɛnɛndon baara in a ɲɛmɔgɔya bɛ jɔn de bolo Mali kɔnɔ yan jɔn de bɛna na a ko bɛ président yɛrɛ tɔgɔ la. bon ntɛnɛndon baara comme a y'a fɔ cogo min autorités b'a kalama donc sous le haut patronage du président n'o ye Assimi ye donc ministère fɛn fɛn ministère an y'o bɛɛ écrit donc an ye sɛbɛn bila correspondance bila o bɛɛ la donc c'est à dire a tɛ se ka kɛ tant que n'olu fana ma sen don a la o ye diyagoya ye voilà bon n'an ko k'an bɛ kuma sisan parce que jusqu'ici temps b'a la bɛn an ma fɛn sɔrɔ an bolo an tɛ se ka voilà olu ka programme mana na hali ni an ta n'a man d'an ye an b'o de respecter parce que an ka autorités don donc vraiment
an bɛ o nin sira in la pour le moment mais an kan ka fɛn fɛn kɛ an kun hali sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni waati na n'an tilala donc an bɛ taa so sini sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn kan tuguni voilà. Madame ni fɛn sugu ninnu na fɔ ko ni i bɛ fɛ ka nin ko kɛ ka ɲɛ fo musow sen ka don a la Mali kɔnɔ aw minnu ye musow ye c'est vrai que aw bɛ groupe minnu na olu caman ɲɛmɔgɔ ye cɛw ye aw labɛnnen don nin ko in kama cogo di? Ayiwa Kasim an kɔni taara ministre de la promotion de la femme rencontré bon hali wulɛ na muso ɲɛmɔgɔ 3 wa 4 de passera k'u bɛ fɛ an n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ welewelema da dara n bɛ segin a kan da yɛlɛlen don bɛɛ ye ni tɔn in sigira hali na après on propose ka plateforme dɔ sigi pour confédération des peuples de l'AES a plateforme donc musow cɛw denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba bɛɛ ka k'a kɔnɔ an y'a kɔlɔsi Kasim an taara ministre fɛn fɛn bara u bɛɛ hami de ye k'an ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka fédéré k'u b'o de fɛ ko fara ɲɔgɔnna de ka don k'an kana taa cavalier seul la aw yɛrɛ ka u fana ka t'o sira fɛ dɛ u kana fara ɲɔgɔn kan ka du ye dɛ u kɔni y'o de ɲini fana awɔ n'i b'a ɲini maa fɛ i yɛrɛ fana b'a dɛmɛ a baara la parce que e bɛ tɛ se ka fɔ a ka fara ɲɔgɔn kan i yɛrɛ ka taa dɔ mɔntɔn ka o labɛn kɛrɛfɛ ye o de man ɲi a ko la pour le moment an m'o kɔlɔsi fɔlɔ ayi jamana in don n'i m'a fɔ tan a kana taa bala aw la de o kɔni o bɛ fɔ ala ka n'o kɛ ala ka n'o kɛ parce que min ka ɲi n'i ko mɔgɔ ma nin de ye sira ɲuman ye i yɛrɛ ka ye a sira ɲuman yirali la a bɔ karisa ninnu filɛ nin a y'u wele ka fara aw kan karisa aw ni ninnu ka kuma a y'a kɛ tan o ye bilasirali ɲuman ye o la i b'a dɔn k'a fɔ k'a tigi kɔni ta tɛ dalafɔli ye ninnu fɛn fɛn filɛ ɲɛmɔgɔya la nin ye mɔgɔw b'u bolo u ka mɔgɔw b'u bolo mɔgɔw bɛ minnu bɛ baaraw ni fɛnw kɛ u b'a dɔn k'a fɔ ko kɛcogo ɲuman ye mun ye u bɛ se k'o bilasiraliw fana kɛ o mɔgɔw sen ka y'a ko la a ka ɲɛ fana anw bolo tɛ ko tiɲɛ o ta tiɲɛ n'i ko k'i ka mɔgɔw ye ninnu ye ni o mɔgɔw y'a essayer ka bɔ tɔw kɔkɔrɔ cogo de la o y'a ye force t'u la u bɛ na o kɔni ye diyagoya ye o jama mana wele n'i y'i yɛrɛ dɔn jama i bɛ na jama la o i bɛ na jama la an b'o sira de kan donc bɛɛ k'a yɛrɛ dɔn jama ye bɛɛ k'a dɔn k'a place bɛ nin ko in na faso baara de don bɛɛ ka na vraiment Kasim an ti ala deli nin ko in kana ɲɛ fiyewu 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 AES ko in ni mɔgɔ ma fara an kan an kana taa don ko wɛrɛ la ayiwa e yɛrɛ bolo bi ni nin jɛkulu in sigira a bɛ se ka mun ni mun de ɲɛ parce que présidents ta olu ta dan tigɛ Niger olu b'a fɛ ka mun kɛ u y'o fɔ aw ka laɲini yɛrɛ ye jumɛn aw fasodenw aw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye parce que a kana kɛ aw ka fara ɲɔgɔn kan k'aw ma fɛn dɔ labɛn kɔni o an b'a labɛn ne m'o de f'i ye n ko an bɛna plateforme yɛrɛ k'an ka sigi musow ni denmisɛnninw an bɛɛ b'an yɛrɛ ye min kɔnɔ donc a ɲɛli an bɛɛ on a tous intérêt a ka ɲɛ parce que a bɛ ɲɛ niveau bɛɛ de la présidents dɔrɔn olu farala ɲɔgɔn olu dɔrɔn tɛ se ka ko dilan o u y'o dɔn présidents yɛrɛ ils sont conscients de ça o ko ni peuple ma fara ɲɔgɔn kan et puis yan o internationalement jama hadamaden bɛ siran jama de ɲɛ hali an kɛlɛbagaw u bɛ siran jama de ɲɛ donc jama de ka bɔ an ka fara ɲɔgɔn kan Kasim il est temps que farafinw ka ɲɔgɔn minɛ dɔ dara an kan koyi an sɛgɛnna i bɛ image dɔw ye fɔlɔ la esclavage wagati la i sigilen i ɲɛji bɛ bɔ n'a fɔra k'o bɛɛ dara an kan an yɛrɛw ka tila ka ɲɔgɔn labila tuguni Kasim vraiment a man nɔgɔn an ka essayer an ka kɛ kelen anw de ye fa kelen ba kelen ye Niger wo Burkina wo yɔrɔ yɔrɔ farafin presque a tilancɛ yɛrɛ bɛɛ bɔra yan bon u bɛ fɛn fɛn fɔ u ka loi n'u ka texte n'u ka fɛn fɛn a bɛɛ base presque a bɔra yan nɔ kurukanfuga kɛra yan donc an b'a dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan nafa min b'a la maliyɛn yɛrɛ tɛ farafin kan k'a dɔn mais Kasim diɲɛ bɛɛ yɔrɔ min sisan a kɛra intérêt ko ye bɛɛ ko n poche bɛɛ ko n yɛrɛ o de ye ko in tiɲɛ a kɛ jamana ye bani parce que muru b'a fɔ cogoya min na jamana kanu fana ye ala dɔn dɔ ye o k'i ka jamana fana sababu ye ka jamana ka jeni ala ko ta don a man di ala ye donc an kana taa o sira fɛ an kana occasion di sinon fo tubabu yɛrɛ b'a fɔ zana na ko ni bali tan b'i bolo i b'a fɛ ka ci jugu la k'i ka tan ci sokɔnɔ jugu la ka kelen bila kɛnɛma jugu ɲɛ Kasim an ko tubabu an joli tɛ tubabu si bolo la u b'an yɛrɛ de bila ka ɲɔgɔn faga n'i ye Asimi yɛrɛ ka parcours lajɛ Kasim ala de ye nin dilan ka taa n'a ye nin sira bɛɛ kɛ rebelle k'i minɛ i k'a fɔ k'i b'i ka mɔgɔ défend u k'a fɔ un pas je te tue ka tila ka taama cɛncɛn kan combien de kilomètres ka bɔ o bɛɛ la ka na kɛ président ye o tɛ ala ka kɛ ye donc ni ala ye min kɛ don min
an k'o minɛ ten an k'o tigi dɛmɛ o le an ka sen minɛ an ka ɲɔgɔn bolo minɛ bani wallahi n'an ye bolo minɛ AES barikaba de b'a la Kasim an bɛ yɔrɔ min bi min y'a ta fɔ min m'a ta fɔ mɔgɔ caman bɛ ka AES lɔrɔ ɲɛ koyi donc an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka barika don baaraw la mais e yɛrɛ bolo bi laɲini jumɛn bɛ se ka kɛ ni o bɛ jamanadenw ni kan n'aw bɛ se ka o bɛn jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ aw ka tɔn ninnu kɔnɔna na ka se k'o da yira o la bon presque laɲini min bɛ an bɛɛ ka laɲini ye laɲiniba kelen min ye fɔlɔ n'o ye terrorisme kɛlɛli ye dɔ kɛra fagali la dɛ joli bɔnna dɛ Kasim bon hali bi farafinw k'a dɔn k'a fɔ tubabuw bɛ ka profiter an na parce que population africaine c'est majorité jeune ka tɛmɛ olu bara kan donc u bɛ ka taa terroriste fɛn fɛn recruter a bɛɛ jeune de donc u bɛ k'an ka jeunesse de détruire f'an ka prise de conscience de kɛ pour que o ka kɛ an bɛ sensibilisation de continuer ka taa a kan ka se yɔrɔ yɔrɔ ka taa o bɛɛ la parce que Mali an bɛ erreur dɔ kɛ Kasim Mali tɛ Bamakɔ dɔrɔn o ayi bon an ka fɛn bɛɛ an b'a centrer Bamakɔ de an bɛ fɛ k'o fana dabila an bɛ jigin kɔnɔnaw la bon hali ni yɛrɛ an taara administration territoriale la chef de cabinet o de f'an ye a ko n'a ka d'an ye an ka semaine de l'AES ta ou bien mois de l'AES an kɔni bɛna plan de programme de travail dɔ kɛ mun bɛ se ka se maliyɛn bɛɛ ma n'i y'a ye hali n'an b'an ka communication kɛ très souvent an b'a fɔ bamanankan na pour que mɔgɔ caman k'a faamuya parce que dɔw ye AES tɔgɔ mɛn dɔw m'a tɔgɔ mɛn halisa u t'a dɔn min don donc ka taa maximum k'a mɛn quoi hali n'an bɛ mɔgɔw former formation des formateurs pour que olu fana ka taa jigin dugu ma ka taa avec les gouverneurs les commandants u ka formation organisée ka a don mɔgɔw kunkolo la en bambara en langue nationale u bɛ langue min mɛn k'a f'u ɲɛna ayiwa Yunusa aw kɔni b'a ni sigi ten k'aw b'a sigi parce que n'a y'a sigi fo aw k'a kɛ cakɛminɛn de ye jamana saba ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin jɛkulu in sigi a bɛna mun ni mun de kɛ ka laɲini jumɛn kɛ yaasa ka se ka jamanadenw olu fana ka se ka kuma da sɔrɔ a ko la oui comme n tun y'a fɔ fɔlɔ la i bɛ fɛn dɔ kɛ n'i y'a daminɛ a ka gɛlɛn quoi bon maintenant ka i to a kan donc i yɛrɛ bɛna i bɛ baara kɛ i bɛ hakili de bila ɲɛfɛ fɔlɔ pour que mɔgɔw ka se k'i faamuya n'u faamuya tuma min comme ça donc a bɛ se ka sira kelen ta n bɛ tanti ka kuma dɔw fɛngɛ minnu ko k'u ta la an b'olu yɛrɛ de nɔfɛ CPS ko la minnu ko k'u ta la dɛ olu yɛrɛ de an bɛ olu de nɔfɛ olu k'u sigi an bɛ na n'an nana parce que a mana kɛ cogo cogo minnu ko k'u ta la espace CPS ka mɔgɔw don donc dialogue tɛ se ka fɛn a t'a la fɛn mun na a b'a fɔ an ye an fana an b'a fɛ k'a kɛ cogo min an b'a yira la donc n'an y'a hakili bila ɲɛfɛ sini ale fana bɛ fara an kan kɛlɛ tɛ o kɛlɛ tɛ an taara comme a y'a fɔ cogo min ministre fana o de fɔ a ko surtout a ye jour mun ta n'o ye le 16 ye o ye dɔnba de quoi parce que AES yɛrɛ taara nin date in la donc de ce fait comme AES don donc olu b'a fɛ de an ka fara ɲɔgɔn kan association bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka o journée fêter n'an tilala o la chacun dans son coin i bɛ se k'i ka baara kɛ i ka programme kɛ an ko y a pas de problème a ko non k'a tɛ fɛn imposant kan dɛ k'a ye proposition dɔ n'a y'a f'a ye donc ni ala c'est pourquoi bon nin bɛɛ la a kɛra e o a kɛra tanti o a kɛra nin o an bɛ maliyɛnw de an bɛ AES mɔgɔw de donc moi je ne vois pas le mal dans tout cela surtout qu'il y a 5 commissions de créer pour que commission fɛn fɛn bɛɛ ka kan ladon ye commission d'organisation ni fɛn na 5 commissions an y'o de créer bɛɛ bɛ yen donc ça veut dire que donc ni anw yɛrɛ ye nana ka plateforme dɔ sigi k'a fɔ bon a tɔgɔ ye nin ye e bɛ se baara mun na sini aw yɛrɛ ye an ka mɔgɔw an ka autorités bɛɛ taara Chine bon contrat mun y'a signé awa a bɛ se ka sɔrɔ ne ka place bɛ yen mais jeunesse ka place de bɛ yen ka tɛmɛ anw ta kan yaya bon maintenant minnu kalannen don e bɛ se mun na i bɛ t'i ka kalan na i bɛ to i ka baara kɛ bon force bɛ minnu na ni a bɛ taa fɛn de soulever ale o y'a ka baara ye a b'o kɛ chauffeur tout ça la donc a ka ca baara de bɛ yan baara bɛ yen mais il suffit seulement an ka ɲɔgɔn faamuya n'an ɲɔgɔn faamuya
ni coopération minnu kɛra ni chinois ninnu ni fɛn cɛ bɛɛ ka place bɛ yen donc mais il faut que la société soit présente voilà an kana kɛ démission ko ninnu ni k'a fɔ non karisa ni karisa bɛ ne tɛ non ça c'est dépassé donc vraiment ka ɲini bɛɛ fɛ donc n'an farala ɲɔgɔn kan en ce moment là autorité nous fera parce que vous savez que bara bɛ nɔgɔya u bolo u bɛ se k'an gérer facilement parce que olu kɔni ni peuple tɛ u ka intérêt tɛ fɛn fɛn na olu tɛ o yɔrɔ la bon pourquoi an yɛrɛ ta yɛrɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ an b'a fɛ bɛɛ ka intérêt ka sɔrɔ jamana kɔnɔ an fana ko kɛ an ko o sira kɛ kuma tɛ se quoi kuma tɛ se an kumara démocratie nana pourquoi démocratie nana ko kuma de don bon a y'an bila yɔrɔ jumɛn na bɛɛ b'a dɔn y'a ye bon maintenant ni an y'a ye sisan kuma ma fɛn ye an tɛ dɔ bɔ kuma in na sisan an ka action dɔ kɛ an ka tɛmɛ acte ninnu kan peut-être dans 1 an 2 ans bɛɛ b'a fɔ ko alhamdulilah hali ni wele ne ko Kasimu i b'a fɔ ah tan tɛ ne bolo. aw ni jamana saba tɔ ninnu mɔgɔ jamana tɔ fila ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di a ko nana cogo di. bon comme on a toujours dit fin ça commençait quelque part. Moi je pense que depuis fin dɔ bɛ yen a bɛ digi la mais k'a sɔrɔ i ka hɛrɛ de b'a la quoi. sanction mun donna Mali kan o y'a sɔrɔ Mali dɔrɔn jamana minnu bɛ CPAS la u bɛɛ taara yɔrɔ kelen de ka sanction bila Mali kan décision taara yɔrɔ min parce que hali n'u ma bɔ fɔlɔ o y'a sɔrɔ kɛlɛ fɛn ma se olu ma mais Mali dɔrɔn de taara c'est pourquoi dɔw y'i kanto ko le temps du Mali c'est aussi le temps de l'Afrique. Et le temps de l'Afrique, ce sont les temps des épreuves. Et le temps des épreuves, c'est le temps de l'espoir. Donc, le temps du Mali, en quel notre manque où il y a une sanction illégale, illégitime, inhumaine, où il y a blanc. En mot la droit, on Burkina Faso. Donc, Burkina nana ka franca. Encore alhamdulillah. Donc, au lieu à famille. En mot la droit, Niger fanana. Ce sont les mêmes cas. Bon, maintenant, amake Afrique ka fene. Akira Afrique ka wati la. Hein? Le temps du Mali a un drone tumbala. Mais nous tournons ka franca et qu'ils ont eu les mêmes sanctions encore. Ou là maintenant, on a Niger où il y a sanctions bla Niger kan. Encore non. Tu sais kake. Anya balma wole munu be Nigérien. Ka communauté munu na Burkina Faso, anyo be wole ko be rassembler le 6 août 2023. Antara palais de sport. Antara ka manifester sous la pluie. Ka fo non, on n'est pas d'accord avec les sanctions contre le Niger. Ola ou la tuni kolube wuli kata ka force d'attente de kata Niger agressé. En cas autorité qu'on a cool tu sais katote. Il faut parce que quel moamba qu'on a encore quel était. Abora Eurojane. Abora Euro mano lu fanate frontière là. Eh bon alors OK. Ah OK una no kele foya. Bon ni kele ba anda fe sisa nanye ni kele imbla nan da fe donc o koro de ko anta katodo. Olu fona wula ko non ni fen taraye. Ni fen tara Niger qui beta kele ke yiban soroy. Alors le CEDEM n'est pas resté vraiment sourd-muet dans cette affaire. En Oula, en quoi opération de opération D. Donc opération de la défense de la patrie. Agno créé. Agno créé yomi ka moro ku haklu la ku ka haklu di paiement pour que vraiment peka wuli en cas défense en yere kanka jamana défendre parce qu'en cas autorité donc c'est tout le monde olu be semu no woki ni marafati ou marafati ni coulé comme madame tanti a fo chikomi donc c'est-à-dire tu vas vous fla sanente marafa quoi parce qu'elle de marafa de long donc a jugu babolo mais tu vas vous be sans faire c'est la détermination du peuple jama ni ou ka autorité fédérale c'est fini ou ka reculer armes cité au quoi c'est pourquoi CPAS béant donc nous faisons ou force sur pourquoi peuple français faisons donc gɛlɛya de y'a to Burkina nana gɛlɛya de y'a to Niger nana mais o bɛɛ y'a sɔrɔ aw minnu ye CEDEAO aw ka wulikajɔ kun sera ka se olu ma ka ɲini u fɛ u ka se ka fara ɲɔgɔn kan aw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ pour que ka se ka jamana ninnu bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔna na mais wagati o y'a sɔrɔ AES tɛ o
o y'a sɔrɔ AES tɛ mais non an ka autorité an b'u suivi de u mana fɛn mun créé dɔrɔn an fana b'a tɔgɔ dɔ ta quoi parce que AES tun bɛ yen u ye fɛn de la charte u ye charte in créé voilà l'Iptako Gourma u y'o créé nous sommes restés aux aguets an y'o soutenir ka manifeste dɔ bɔ bon maintenant u nana ka AES créé u ye AES créé dɔrɔn an fana ko AES des peuples an y'o créé bon ka manifeste dɔ bɔ ko AES nafa ko fana expliquer mɔgɔw ye je pense que an ye dossier dɔ bila i ka fɛn na bon tant couteau ou bien avancé en fana b'u kɔ bon après le 6 juillet 2024 u nana ka signature dɔ kɛ ko la confédération de l'AES voilà en fana ko bon comme c'est comme ça c'est la confédération de l'AES en fana bɛ confédération des peuples ainsi maintenant organisation ba minnu bɛ Niger an y'o contact ɲini olu cɛ minnu bɛ Burkina an y'o contact ɲini olu fana cɛ donc ka to an bɛ groupe WhatsApp la donc an ye ɲɔgɔn dɔn sisan an ye ɲɔgɔn dɔn donc an nana ka mémo dilan ka charte dilan ka discuter ka dɔ bɔ a la ka dɔ k'a la ainsi de suite jusqu'à ce qu'an y'a adopté ka adopté an tilala dɔrɔn donc don dɔ la donc an ye ɲɔgɔn convoqué ko bɛɛ ka na donc an bɛ réunion virtuelle dɔ kɛ quoi donc bɛɛ nana bon an ko sisan charte kɔni adoptera ni fɛn mais est ce que n'a tora ten si c'est pas officialisé a bɛ officialisé cogo jumɛn na dɔ bɛ Niger dɔ bɛ Mali an b'a kɛ cogo jumɛn an frères minnu bɛ Niger ni Burkina u y'u kanto ko non si c'est comme ça nous préférons en déplacer quand on va que Bamako idée nana tene bon encore vraiment c'est un honneur pour le Mali on fera l'adje comme le président en exercice oui Assimi ni fana fara kan bon ça fera un plus ça c'est un honneur pour le Mali qu'on remercie à quand bon on fera date dominée ou comme quelle date bon en France encore non c'est mieux le 16 parce que c'est une date symbolique donc charte sigili date anyo faudront ko way il dit c'est la meilleure des dates on fera à confirmer on continuera tuguni bon do nana yere ko non bon alors le 16 septembre bon est-ce que nantlala non ka ko te quoi quand même 22 septembre fana ke Mali oui vous voyez il be fait no fo et ayi mais do be na dron ka élargi ka bo kanani tie donc nous flé amadel kuye c'est pour la première fois mu kera sabuye ka fara ɲɔgɔn na donc an bɛ baara la an ye hakili ɲumanw ta ku fara ɲɔgɔn kan donc kana pour an bɛ Mali minnu bɛ yan an ɲa bɛ ɲɔgɔn suni tile munna an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan munna nous filɛ nous sommes pas nés ensemble en tout cas Burkina bɛ dɔn Niger dɔn mais en un clin d'œil an ye ɲɔgɔn dɔn ka fɛn dɔ sigi y'a ye bon mun b'a yira an na k'a fɔ anw tɛ se ka Mali b'a fɛ ka an b'a fɛ Mali ka kɛ an sogo ye cogo min an tɛ se ka kɛ Niger fana pourquoi Burkina c'est la même chose donc nous sommes interpellés voilà. Ayiwa ni précision ninnu diyara an ye kosɛbɛ parce que mɔgɔw y'a faamuya cogo min na sisan aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko nana cogo min baara bɛ ka kɛ cogo min na madame Aïssata Mayiga ne b'a fɛ k'a dɔn nin yɔrɔ in na yan sisan aw minnu ye musow ye tiɲɛ don Yunus bɔra ka mun fɔ o ye a nacogo ye a lawaleyali min kan ka kɛ ntɛnɛn don ni Ala sɔnna a ma muso minnu fana bɛna na aw fana bɛna na kɛ kulu de y'a kɔnɔ wa ou bien a bɛɛ bɛ to kuluba kelen de kɔnɔna na. An bɛ to kuluba kelen kɔnɔ comme an ka président tora bɛɛ kulu kɔnɔ cogo min ɲɔgɔn fɛ o de kɔni ka d'an ye an kɔni taara promotion la femme ministre fɛ an y'an ka laɲini fɔ a ye donc je crois n'i bɛ fɛ ka musow toucher il y a à base voilà à base ale de bɛ association ni fɛn musow bɛ yɔrɔ yɔrɔ mais o t'a bali an yɛrɛ muso damaw fana an bɛ ɲɔgɔn dɔn yɔrɔ dɔ la Segali y'a fɔ cogoya min na an ma ɲɔgɔn ye mais an bɛ ɲɔgɔn dɔn Nigérien kɛ min nana mardi an y'an tɔgɔ fɔ dɔrɔn a sauter an kan parce que an bɛ conférence kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ɲɔgɔn ye bɔlɔlɔ sira voilà bɔlɔlɔ sira kan donc n'an ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn automatiquement le courant passe donc n'u nana on compte ka t'u yira an ka autorités fana n'an ye charte in sigi n y'a f'i ye cogoya min na musow cɛw denmisɛnninw peuple de don bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ voilà hali ni minnu b'a fɔ Segali y'a fɔ cogo an mago bɛ bɛɛ la hali ni ko i t'a la an bɛ gɛrɛ i la
i t'a la mun na an fana b'an ka argument avancer an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna sigi ka fɔ ye damu ye donc sisan pour le moment ninnu bɛna tiɲɛ don u bɛna ntɛnɛn baara kama nka a yirala ka bɔ u bɛ to a fɔ 22 kɔnɔna na baara minnu bɛna kɛ o ye jumɛn ni jumɛn ye olu la u yɛrɛ de y'a laɲini k'u ba 22 fêter an fɛ donc sisan hali n'anw tun tɛ fɛn kɛ 22 la sa an n'o kɛ sa parce que an ka fête don olu ko an ka fête don n'u ye le 16 kɛ k'u bɛ 22 kɛ donc commission d'organisation bilala sen kan n'u nana n'an y'u bisimila k'u loger tuma min na an b'a essayer ka programme b'an bolo an bɛ sortie dɔw kɛ peut-être qu'an bɛ taa vers Sibi mais au choix sinikɛnɛ n'Ala sɔnna an bɛ réunion kɛ voilà an b'o choix fɔ quoi bon mais hors micro minnu b'a fɔ k'u bɛ si ka yala an t'o kɔni gérer o yɛrɛ kungo ye o ye kungo ye an t'o kɔni gérer sinon journée kɔnɔ pour leur sécurité ouais an b'o fana u ka sécurité on tient beaucoup à ça an yɛrɛ ka sécurité jɔrɔ b'an na mais étranger minnu bɛna foyi kan'u sɔrɔ ni natɔ sɔrɔ o kan'u tatɔ sɔrɔ an bɛ sorties kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ autorité rencontrer ɲɔgɔn fɛ on compte même ka audience ɲini ka taa Asimi yɛrɛ ka t'u yira la bonya bɛɛ bonya ma segin bɛɛ a k'o fɔ parce que olu n'u ka autorité b'an contact la preuve n y'a f'i ye n ko Burkina olu avion yɛrɛ d'i donc Niger fana mɔgɔw bɛ nalen an t'a dɔn ni autorité de b'u ta en charge en tout cas dɔw bɛ na avion na dɔw bɛ na mobile la ni Ala sɔnna nin ko in ye koba ye koba dɔn min ye Mali ye sigali ne ɲininka o la sa a bɛna nin musaka bɔ mini parce que o de y'a ko la gɛlɛmanba yɛrɛ ye mɔgɔw bɛ nalen yan u na dumuni u na siyɔrɔ sɔrɔ yani a ko bɛɛ lajɛlen ka ban pewu jɔnni bɛ k'aw dɛmɛ ayiwa pour le moment an kɔni an ye correspondance bila bɛɛ ka service la a kɛra an ka autorités ye a kɛra an ka partenaires ye a kɛra mɔgɔw fɛn fɛn de bonne volonté an ye ambassadeur an ye sɛbɛn bila bɛɛ la olu yɛrɛ b'a dɔn u b'a dɔn baara mun b'an bolo vraiment baara kolo girin don dɛ bon an tanti mun filɛ yan donc olu mun sɔrɔla u bolo u nana ye an ye baara daminɛ olu la an fana mun bɛ yen an ye baara daminɛ olu la donc ainsi de suite donc sinon que association kɔni bɛɛ bɛ na ni fitini min b'a donc an ye baara kɔni daminɛ o kɔni la aw yɛrɛ y'a kun fɔlɔ bɔ aw yɛrɛ tɔn bɛɛ impérativement bon ni Ala sɔnna an ye correspondance fana bila yɔrɔ min nin bɛɛ la hali n'a kɛra mɔgɔ kelen ni mɔgɔ fila de an kɔni b'o sɔrɔ parce que ni wari tɛ yen i bɛ se ka mun kɛ i b'o kɛ ni wari bɛ yen a b'a dɔn yɔrɔ min na a dɔnnen don aw bɛn'o jigin min bon o kɔni bɛ jigin hôtel la ni Ala sɔnna u bɛ jigin hôtel la ils auront tout an kɔni an y'o kɔni an b'o kan condition kɔni an y'a bɛɛ créé maintenant donc kunbɛ ka ɲɛ c'est ça ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ aw ye le 16 ta nka aw yɛrɛ da tura a kuma na baara wɛrɛw bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna na ka kɛ ni nin ko in ye n'o ye CEDEAO AES fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ninnu ye u bɛ se cogo min na ka ɲɔgɔn minɛ hali bi mun welewelema kan b'a aw bolo ka ɲɛsin bɛɛ ma pour que ko in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ tugun parce que a bɛ n'a fɔ jamaba de bɛ ka nalen Bamakɔ kɔnɔna na nin waati na dɔw bɛ se ka kɛ olu bɛ na aw ka hukumu kɔnɔna na nka dɔw fana bɛ se ka wuli a yɛrɛ ye ten ka na ten pour que a ko ka k'a ɲɛna hali ni a ma ta en charge parce que o fana b'a la. Kassim, biga kuma répond Segal avec ta permission. Il est mieux fort tiens donc parce que en association d'Oveno qui est en contact avec des gens en Côte d'Ivoire, en Guinée. Et en Côte d'Ivoire, Guinée, Kolo Kokubena, on a la San Banya ou en Toro. Ah, mais panafricain be famé o Sénégal demson do yebi u bɔra an fɛ yan u ko ko olu nana ko olu kɔni bɛ olu bɛ sɛmɛ don a la olu ti mɔgɔ tɔw ta jamana ka fɛn dɔ mais olu kɔni ni AES anniversaire tɛ fulu ko Bamakɔ yan parce que ni ko ba de Kassim an ka yɛlɛma hɔrɔnya an ka comment dire an bɛ k'an bɔ jɔlɔkɔ la k'an k'an yɛrɛ ta ye c'est vrai k'a tɛ taa gɛlɛya kɔ ko gere kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ f'an ka gɛlɛya ni kun Ala dun b'an dɛmɛ fana parce que an ka sanction kɛra yan
ala barka la tɛmɛna kan o tɛmɛna cogoya min na dɛ a bɛɛ bɛ tɛmɛ ten je profite de l'occasion ka CDM fo kosɛbɛ Tangara n'a ka équipe franchement u bɛ mɔgɔ jɛɲɔgɔn bɔ parce que i ye min fɔ sisan côté financier c'est vrai que an bɛ ka dɔɔni an seko kɛ mais a belebeleba b'olu kan an t'a Tangara da k'a fɔ ko n bɛ compter mɔgɔ kan ni problème nana min bɛ yen nɔ n'u ma se ka min ɲɛnabɔ olu yɛrɛ b'a ɲɛnabɔ donc jɛ fana y'o de ye voilà n'aw bɛ jɛ aw kana ɲɔgɔn lajɛ k'a fɔ nin ma nin kɛ n fana t'a kɛ nin ma nin kɛ n fana t'a kɛ donc o tɛ yen pour le moment o tɛ yen ala kana don an bɛ ka nin baabu in kɛ tuma min Mali yɛrɛ ye délégation belebeleba dɔ bila ka taa o ye sɔrɔdasiw ye ka taga Burkina labɛn dɔ bɛ ka kɛ yaasa AES jamanaw kan ka waleya minnu kɛ don nataw kɔnɔna sɔrɔdasi kunda o baaraw ka se ka sigi sen kelen kan cogo min délégation in kɔni bɛ baara la Burkina ye u ni sɔrɔdasi damaw don fɔlɔ n'o ye technicien après a bɛ tila ka di chef d'état-major ma Mali Burkina Niger u tun bɛ Chine fana kuma dira Assimi ma ale ka kuma AES tɔgɔ la est-ce que AES tɛ ka reconnu internationalement Ségal? Oui, AES international ka reconnu kɔni t'a la minɛ parce que n'i y'a lajɛ bɛɛ de b'a fɛ ka na AES la. o sirannen don. u bɛ lɔri ɲini la. oui parce que i b'a ko i bɛ fɛn dɔ kɔni i t'a dɔn de. mais n y'a f'i ye cogo min ko à travers même l'intervention k'a fɔ n'aw sera Niger ma k'aw b'an sɔrɔ yen bɛɛ y'a dɔn depuis ce jour que non fɛn dɔ bɛ yen changement dɔ nana. changement fana a b'a daminɛ yɔrɔ la a t'a daminɛ bɛɛ la u bɛna don dɔw bɛ yen u sen kelen bɛ u sen kelen tɛ yan fɛ dɛ mais aw ka poids yɛrɛ bɛ mais u tɛ se ka a fɔ u da la parce que o ye minnu b'an kɛrɛfɛla ninnu na donc vous voyez c'est-à-dire moi je peux même dire que l'AES politique c'est limité. L'AES politique est limitée. La population t'a d'envoyer toi. Mais CPAS, non, limité t'as là quoi. Et puis tu n'as pas le choix, il sait qu'à freiner. Là il sera ITC. Moi par exemple, moi je suis à un lieu de 3 frontières. Moi je quitte ici. Dans 15 minutes, je suis au Sénégal. 15 minutes, et dans les mêmes 15 minutes, je suis boire Kata Mourtene, je suis na Mourtene. Mais c'est mal là. Et vice versa. On peut faire quelque chose. Et bien c'est quand nous jouons. Bon, ni Sénégal, ni Guinée, Guinée, tout ça là, il est jusqu'au fin du monde. Donc, CPS, frontière chita là. Donc pour le moment, on peut avoir autorité au Fendron, on peut être don. Mais en tant que ni sira kana surani autorité, on a voulu on va en renserrer. Donc ça a tout son sens. Parce que nous, la population, mais il faut que la population aussi montre que non, améliorons. Pour que casse ko ka barake ko nyumana pour que casse ko uye fait mon créer ko terrorisme tout ça là nous be de kamna joya là nous be pour que kan suye an kana développer donc à peu de flâner ni colonisation ça fait combien d'années on a exploité on a quoi indépendance on a combien d'années 60 et quelques années on ne voit rien indépendance à Niatala. Bon, on a quoi démocratie? Démocratie a fait combien d'années? Rien. Bon, maintenant, on a au terrorisme. Un terrorisme, on fait un bourreau du maintenant. Hein? Bon, terrorisme, il y a Alini, mais c'est lui qui fait mais le terrorisme, il y a créé Niatala. Mais on doit comprendre ça facilement. Bon, maintenant, en a connu des cafonos, avec Niro là, Teniro là. Ni Malien qui est, ou Nigérien qui est, ou Burkina qui est, ni tout cela, ni tout cela Malien, et c'est mon rebelle. Voilà, c'est ça l'objectif. Donc, vraiment, il faut autorité qu'à donner, qu'à faire un meilleur boulot, quoi, pour que quoi c'est qu'à baraquer. Voilà. Madame Anya, qu'à faire président de la Chine, quoi c'est là. Elle est mon famille à la Chine, Tagaina. Il y a fait une femme, Kassim, anecdote. Minnu k'u tɛ fututa n'an ka président ye ko putschiste don olu tun bɛ ka négocier ka fututa n'a ye kabini o yɔrɔ la i b'a dɔn ko valeur bɛ fɛn in na i b'a dɔn ko internationalement ko barika bɛ fɛn in na kasi mun na ni nin bɛɛ ye ne ba ko musokɔrɔnin 3 furufuru 3
kelen fila ta ko kɛlɛ ma d'ale jɔn ye kɛlɛtigi ye richesse bɛ ne bolo e bɛ se ka ne dɛmɛ ka exploiter Kasim hali n'a ma kɛ gagnant ye dɔɔni fara i ta kan i k'a tɔni d'anw ma mais olu ko k'an tɛ développer yɛrɛ de toujours k'an tinti dans la boue o bɛ se ka laban a Kasim donc Chine ko in kɔni an bɛ barika da Ala ye an bɛ barika da sababu ɲuman ye ka barika da Russie ye o yɛrɛ partenariat ninnu n bɛ se k'a fɔ o fana stratégie changera parce que fɔlɔ partenariat ninnu an bɛ dulon olu mɔgɔw la de bon sisan dun an b'a yira k'an yɛrɛ bɛ se ka dɔ kɛ donc gagnant de don donc partenariat changera o bɛɛ b'a to an bɛ bonya an yɛrɛ bolo an bɛ kɛ mɔgɔ ye an bɛ k'an yɛrɛ ta ye. a yɛrɛ ye mun faamuya président an ka laseli la ye parce que a kumana bamanankan na ye kosɛbɛ dɛ. bon n m'a bɛɛ lamɛn mais a kɔni ko maliyɛnw ma k'an ka k'an yɛrɛ an ka baara kɛ tant que i tɛ baara kɛ i dulonni bɛ lamɛn k'i tan tubabu yɛrɛ ko ten. dɔ in b'a sanfɛ mɛ. ayiwa n'i bɛ n sanfɛ don o don n bɛ se ka mun fɔ que me soumettre à tes ordres donc a bɛ fɛ o de ka éviter ni an ye baara kɛ sisan mais jeunes yɛrɛ surtout u k'a dɔn k'a fɔ ko baara bɛ yen u ka sɔn baara ma diaspora yɛrɛ bɛ investissement min kɛ yan dans ce pays là n'a tun bɛ taa taasira fɛ Kasim olu yɛrɛ bɛ se k'anw développer mais o si tɛ bɔ a bɔ sira fɛ donc président yɛrɛ ka président hali u somɔgɔw yɛrɛ b'a dun n'i dun taara merci n'i taara kɔfɛ ka neige ni tempête ni u bɛ min supporter ka wari ɲini o de y'a to n'i y'u ka wari dun wala Ala t'a to i la dɛ Ala t'a to i la donc Kasim président bɛ fɛn o fɔ ne yɛrɛ kɔni bolo politique kuma tɛ dɛ Asimi kumakan ye kuranɛ kumakan ye ne bolo parce que a tɛ kuma a ka kuma man ca mais n'a kumana i b'a dɔn a ma kuma fu fɔ kabini a nana n kɔni y'o constater et puis u nana en 3 a ka kuma man ca en 3-4 ans u ye min kɛ ɲɛdimi fura de don kɔnɔdimi fura tɛ a faw n'a mɔkɛ fila ninnu olu n'olu tun b'a kɛ ten an bɛ yɔrɔ min bɛ an tun tɛ kɛ ne bɛ n'i ye ne ɲininka kɛ hali mɔgɔw bɛ kule la dɛ ko baara tɛ ka kɛ ministère jɔlen don n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ baara ma daminɛ fɔlɔ parce que a bɛ ka tiɲɛniw de réparer halisa voilà donc a du tout fɛn tiɲɛnen redresseli a ma nɔgɔn dɛ fo maliyɛnw k'o de bila u kunkolo la an kana bila an kunkolo la ko Asimi nana foyi wɛrɛ k'a y'a ni de di ni mɔgɔ saba in bɛɛ y'u ni de di pour que population ka lafiya donc an fana k'u dɛmɛ confédération officialisée to kun yɛrɛ kunba yɛrɛ y'o ye vraiment n'an tugur'u kɔ dɔ de ka fara an kan fɛn kana bɔ a la pour que basa mana pɛrɛn koko mana pɛrɛn basa bɛ dɔ fɛ pɛrɛnda kana k'a la quoi ni Ala ka jɛ ye. Yunus a ma dɔn k'a fɔ nin wagati in na kow ka ca Mali yɛrɛ Tɛnza Watɛni ko bɛ sen na irisiw bɛ k'u sɔn min ye an ye diɲɛ seleke naani karilen don ɲɔgɔn na e yɛrɛ ye mun faamuya Tɛnza Watɛni ko in na. Ayiwa merci beaucoup mais avant que n ka kuma Tɛnza Watɛni ko in na tant ye kuma dɔ fɔ k'u tun u b'a fɔ an ka autorité ma ko jɛntiya voilà bon maintenant tu vois ko in n'an ko Ala de yɛrɛ de bɛ ko in na a b'a la dɛ je pense que Kasim vous êtes mieux placé que moi dans cette affaire de communication sisan élection ma kɛ France yan jɔn ka sigi ka kɛ premier ministre ye est-ce que mun sigira ale de don élection mun kɛra o ma voté ya u votera loi ko di ni majorité mana to premier ministre bɛ bɔ yen majorité de la bon maintenant majorité premier ministre ma bɔ majorité la dɛ o fana tɛ coup d'état dɔ ye minorité yɛrɛ la donc cette affaire de démocratie là c'est a filɛ ka yira maliyɛn bɛɛ la k'a fɔ démocratie ne peut pas gérer o tɛ na ni hɛrɛ ye o tɛ na ni fɛn ye a filɛ français yɛrɛ filɛ aw b'a fɔ ko référence ye français de bon olu yɛrɛ filɛ population taara élection na karisa de gagnera premier ministre kan ka bɔ yen de u ko k'u t'a la u taara n'a tun kɛra yen u b'a fɔ non nin bɛɛ étalé u ye kuma jugu fɛn fɛn fɔ an ka fɛn ce sont les colonels de salon ou climatisés ayiwa 12 ans ou bien u dɛsɛra ka an lata Kidal an ye Kidal Ber Tessalit an y'u bɛ sɔrɔ an bɛ Tɛnza Watɛni nous sommes à Tɛnza Watɛni donc qui sont là-bas voilà parce que ce sont les mêmes ennemis olu yɛrɛ de bɛ yen minnu t'a fɛ an ka faso ka jɔ olu de bɛ yen donc n'u bɛ yen u bɛ yen pourquoi parce que u ka dernier retranchement in de o yɔrɔ la bon
avec qui? Avec la complicité d'Anga Sigimoro. Et sinon, ce secteur-là, Algérie ni Mauritanie, nous le connaissons, nous sommes encore voisins. Donc, nous sommes bois kana kataji nous parce que où tu pars, on couvre moto de faire. Et sans citer bois enfin kataï. Bon, Mauritanie fano onyon fo. Bon, essence mon ni 10 litres na bana tumami uti joa. Ni jite ou ma jisoro, e otuma ou be balo na ole malaka orea. Tu sais ka balo. C'est très simple. En même pas un mois, c'est trop même. 2 semaines seulement, c'est fini. Parce que tu sais qu'il y a la provision de 10 semaines. Voilà. Voilà. Bon, ni de bien. Et nous, ni voisins, nous vendons. Et nous connaissons 2 semaines qu'on a au Kélébana. Ou Kajamana, Herebe dans frontière là-bas. Mais c'est toujours dire merci aux autorités de la transition. Ou qu'on fait citer que ni. Basi de mana jamana kono ni jamana ma basi donc an be fait an tse kasro parce que ni ya on basi te an be kuma parce que quelque part do de be kasa yaye donc il faut reconnaître ça. Il faut au de an ka problème c'est de mon ka problème quoi an ka surasi mo aussi kana c'est an ka surasi mo ou an ka surasi toin ou ka barake an be taw don quoi mais an kana na kan ka surasi exposé ou bien ka fin de vous kanga fo et mon be wuli bi parani fin ibi beton ka climatisé ibi ta kibeta ibi ka jamana de lakana bon e ma fo alhamdulillah yin cheni bara yima jita kadama e be na tukuni ka fo kono ale te fin ote bien donc mais ni ala sona teza woten kidal sur la chomi teza woten fona ba sur ten anya ka fo teza woten ko la Ukraine sinduna ala est-ce que oti java ngura ya ko lawa? Non, parce que l'Ukraine n'est pas l'Ukraine là. Nous, à Fora Yuromi, on va faire parce que nous connaissons les voisins. Quels voisins? Et il y a des gens Abebo et des fins, il y a des gens ni Sénégalais nous bora ou ka autorité quand la population autorité on a voulu kana kuna doit de que parce que munu sara malien munu sara fait. Mais ça c'est de la moquerie. C'est de la moquerie. En tout cas, quand même, Kafono, Abora, Ukraine, ambassade là, Kafono, au lieu de information du terrorisme, Kanka sur la souffra. À cet effet, où immédiatement, où il y a des décisions d'ambassadeur, où il y a. C'était ça. Après, nous, Kératumamo, Abenamena, Kana Douke. Là maintenant vraiment on sentira que nous vraiment sincèrement ce sont nos frères. Mais il fallait que la population irait de Kaouli kono Ukraine aille fouer mon gamani au lieu d'être autorité la population irait de Oula. C'est pourquoi j'ai dit que la population est sans frontières. Donc population de Oula où y a population Oula nous là au ta vraiment notre pouvoir peut partir on en a qu'à à interpeller Kanaka à toi. Bon, mais maintenant, moi en tout cas, je ne condamne pas l'Ukraine. Moi, je condamne l'État sénégalais. Ça, je suis clair et net. Je condamne l'État sénégalais. Oui, ça, c'est la population, c'est le peuple. C'est ce peuple-là que c'est ce peuple-là que nous voulons mettre en place. À nous, c'est le peuple. Nous avons besoin du peuple. Bon, politique. Qu'on y fait, si ça ne va pas avec le goût du peuple, c'est toujours comme ça. Mais après, donc ils sont de cœur avec nous. Babu Koni Bela Jele Munumunu ka Bampeu, mais c'est la même fois si ça oui, qu'à fort Abe Baramina pour que la Sega don, Damana don fait, Mauka Sega famille ka don, à fort Walia Messina, ma chamane famille qui est là. Ulika jomi fana ba obuluno okanga kentene na time fana na kila ka fo mogo yo family ko la nga benata alsa amisaka sinsin yoro minka oyo mogo boli ko e awere kero no ka fere jumenti ko la no mobilisation caravane minake affiche minake yoro be et puis conférence beke samedi conférence de presse beke en plus association fait bala
excusez-moi an ye tâches réparties bɛɛ bɛɛ i prononcer i bɛ se ka mɔgɔ hakɛ min mobiliser i ka fan u kana o fara ɲɔgɔn kan donc maliyɛnw minnu ko k'u t'a kalama minnu murutilen minnu bɛ tan san'a don cɛ olu fana bɛɛ ka na ni ala sɔnna ça va être une grande manifestation mobilisation fana bɛ n'ala sɔnna à la hauteur sera à la hauteur inchallah Kasim ala ni kira n'aw bɛɛ ka dɛmɛ ye an besoin b'aw communicateurs la kosɛbɛ. Alors Ségal mobilisation ko parce que anw fɛ yan Mali la kuma ka ca kuma dɔw la dɛ surtout aw kɛlen ka taa CCB de ta awa hali sisan an bɛ yɔrɔ min sisan je pense qu'il est 22h nin fana ye mobilisation dɔ ye bon mɔgɔ min b'an lamɛn sisan an ta hakɛ dɔn bon ani ka fɛn a tɔgɔ tuguni i ka fan ninnu donc olu fana b'a cɛri ka taa yɔrɔ min ouais donc la mobilisation yɛrɛ tun b'o ɲininkali k'i la parce que n b'a ye k'a fɔ min ye an ka jamana fana togoda mɔgɔw minnu intéressé don n'u bɛ fɛ ka na parce que dɔw mana mɛn u b'a fɔ ko est ce que a dayɛlɛ don anw région na anw minnu yɛrɛ maliyɛnw ye n'anw bɛ région kɔnɔ est ce que olu fana bɛ se ka na parce que fɛn caman bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ dugu minnu ka surun Bamakɔ la a dɔw bɛ na quoi. Oui, comme il y a c'est on peut se ka bara mundo ama non quoi et puis bara fitini fanate bon on tumba fait fin région an bekake parce que do bebo diaspora ire do bena ku bena CPAC représenté mais ni antunye coup de point do soro yoro la le fisque ka camion do bla ou bien mobile do ka se ka bloquer bolo wordronte bɛ se ka ŋaniya ɲuman kɛ ka fɔ dɔw bɛ Buguni dɔw bɛ fɛ ka bɔ Buguni dɔw bɛ fɛ ka bɔ Yankuyilaw ni fɛnw na ka na ils sont les bienvenus bɛɛ dɔn an y'a bila yɔrɔ bɛɛ la mɔgɔw bɔra depuis Niger ni fɛn ninnu ka na Mali kɔni kuma t'o la dɔw fana bɛ fɔ France ka na ouais a tɛ tɛmɛ nin kan quoi bon mais c'est comme c'est le début bon a ka gɛlɛn mais au fur et à mesure n'a officialisera dayelen don matin midi 24h/24 mɔgɔ ni bena ni ka jɛkulu i bɛ don vous êtes les bienvenus i kan ka i bɛ se ka mun non mɔgɔ tɛ nin ye o Kasim hali ni Asimi ko man di jamana ko k'a bɛ taa de a bɛ taa de et puis a bɛ tɛmɛ Mali yɛrɛ kan a bɛ tɛmɛ ACE frontière la diaspora Moscou olu b'a kalama déjà oui voilà ayiwa an bɛna na Ségal ni kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ i kana an ka kuncɛ kuma laban di madame Mayiga ma machallah k'aw fo vraiment a ka a ye jɔyɔrɔ mun d'an ma nin ko in na vraiment toujours a-t-il que a ma daminɛ bi chaque fois que n'an y'i ka porte toqué a kɛra n'importe quelle heure vraiment i b'a dayɛlɛ an ye vraiment an tɛ ɲinɛ o ko quoi donc k'an ka minnu fɛn b'an lajɛ sisan an ka foliw bɛ yen k'an ka autorité fo voilà ayiwa ko minnu bɛna na kɛ fɛn na maliyɛn minnu bɛ diaspora la ko a bɛna olu labɛn cogo di balimakɛ dɔ bɔra k'o ɲininkali kɛ sisan donc ce sont des Maliens d'abord est-ce que diaspora fana bɛ se k'a kɛ wa ka kɛ cogo ka kɛ diaspora la ka a ɲɔgɔnna sigi diaspora la ou bien a bɛ n'u bɛna na don ntɛnɛn don document de t'a bolo quoi ni charte a bɛɛ b'a kɔnɔ a bɛɛ b'a kɔnɔ diaspora bɛ tourner cogo min a bɛɛ b'a kɔnɔ ayiwa ne na charte complet ka ca ma parce que olu président madame an bɛ kuma kuncɛ kuma d'e ma ka baabu yɛrɛ wuli sani n ka kuma kuncɛ Kasim par rapport à la mobilisation hali kunu an bɔra jelikuntigi fɛ yen Mutar Kone fɛ yen a y'a promet que ɲamakala bɛɛ b'a nɔfɛ parce que ɲamakalaw bɛ bɛn de fɛ donc n'an ko an bɛ paix de fɛ ni ala sɔnna k'ale fana u ka président ne fera pas défaut donc u bɛ fara mobilisation kan an bɛ min fɔ Kasim toujours ni an bɛ mobilisation an b'a fɛ maliyɛnw ka bɔ honneur min dira ma nin ye ko fitinin tɛ c'est vrai que révolution in fɔlɔ a daminɛ bɔra Mali la ka na Burkina ka na Niger mais u ye fana bonya segin an ma ko san fɔlɔ présidence ka di Assimi ma et puis confédération ni fana l'officialisation de la confédération des peuples de l'AES o fana ka kɛ Mali la olu de y'a proposé an ye
ama bila u ɲɛ o an ye baara daminɛ min kɛ an y'u ɲininka u ko ko u fɛ nin fana ka kɛ yan donc en quelque sorte an bɛna kɛ modèle de olu bolo donc o modèle hali k'a da o ma maliyɛnw an kana to a da ka to an na parce que jɛ aw jɛra cogo cogo jɛ fadenjɛ c'est pas au sens fadenya yɛrɛ mais ɲɔgɔn lajɛ keleya ɲɔgɔn na donc n'anw ta réussira olu ta bɛ réussi an b'o de ɲini maliyɛnw fɛ hali bi bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Kasim an besoin bɛ aw yɛrɛ communicateurs la kosɛbɛ an bi yan wa an ti yan o aw ka annoncer ka mɔgɔw sensibiliser k'a fɔ mɔgɔw bɛɛ ni fɛn in mɔgɔ de peuple de ta don Assimi ta tɛ anw ta tɛ n'a ɲɛna ni barika donna la anw bɛɛ bɛ taa anw tɔ bon an ma kɔrɔ kosɛbɛ mais an b'a kɛ an denw n'an dɔgɔninw ye surtout quoi donc Assimi bɛ taa a na retraité a na kɔrɔ anw bɛɛ bɛ retraité an bɛ kɔrɔ saya bɛ yen c'est mɔgɔ wɛrɛ bɛ na mais peuple jamana kɔnɔ o bɛ yen an ka kɛ jamana yɛrɛ kama an ka ni an bolo di ɲɔgɔn ma ni fɛn in ka réussir ne b'o de o de ne ka dernier mot ye ka maliyɛn bɛɛ fo k'i yɛrɛ fo. Pardon, en tant que secrétaire général du collectif pour la défense des militaires, b'a fait qu'à peut-être un frère non et Sékou Tounkrae, et je voudrais lui mettre à l'aise. Comme en tant que politologue, ni fait nana donc il faut y gagner de quoi. Ale nyaka kuma men ko CDM ninke donc a présidence CPAS ka présidence donc comment on peut se ka kechiko jumena abe de la première feuille de la CPAS ka table faut dernière feuille là en tant que politologue m'a faye na yae nous fait mon chartier ani mémo aba la de la première feuille à la dernière feuille ay poste mon faut ko président otakun tout m'a fait comme message de faille donc qu'il fasse tout à ka charte ni mémo soro pour que akakuma na mo soro bo aller ya faut ko non ko présidency ko on se ka faire ka président que président là poste président atteint donc aki hakili sigi s'il n'est pas mieux informé à ka mamba cham aba kalan donc ceux qui sont positifs akakuma voilà an b'aw fo k'a fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ɲɛna ko nin de kɛra u garisɛgɛ bi su in na ka kɛ ni an ka maa welelenw ye min ye Ayisata Mayiga ale tun bɛ yan ka taa se Yunus Sumare ma yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'aw ye CPAS ale kan min ye Confédération des peuples de l'AES ale fana sigitɔ don sen kan ka officialiser baaraw bɛɛ lajɛlen banna pewu jɛkulu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ntɛnɛndon k'a fɔ ko u bɛnna min kan k'a filɛ nin ye diɲɛmaa k'a ye da bɛ yɛlɛ bɛɛ ye ni maa o maa bɛ fɛ ka don a la i bɛ weleli kɛ u ka téléphone numéro bi yan min ye charte bi yan texte bɛɛ lajɛlen b'an bolo fɛn fɛn dilanna ko hukumu kɔnɔna na a bɛɛ copie bɛ anw yɛrɛ bolo yan an bɛ se ka copie kɛ k'a ci mɔgɔw ma bɔlɔlɔsiraw fɛ mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na an b'a fɔ ko su in na ta an b'o bila Falaye Keyita ale tun bɛ yan ka se k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ se k'an ye cogo min sini ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 9 kunnafoni olu bɛ daminɛ an b'a fɔ ko i Sumare i Mayiga a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma merci hali bi AES la n fana Sumare a fana Mayiga kasi e yɛrɛ Mayiga i Sumare voilà maninka kɛ fana b'an na ne tɛ se ka kɛ Keyita ye jamais ne tɛ kɛ Keyita